et c'est là mon père dominer pas qui est à dominer non et c'est là gratuit vraiment gratuit quoi qui est non il est c'est là bani che kunu la eva qui est à bino ka fo ba plus matin ko ni che tu non kana dogre ka koro nyini koro kuru ron fla nyini ni bela te la ka ko danga le bi ka la be na fro dima ni bela te la ka kutinya ko be itenya bilanie ni kala be fo dima o ye koro kuru ron fla o ko yiri ma ko koro yiri et c'est la gratuit de na il est c'est la ko ma ni je kun ba ni je kun no il va faire ko lui c'est ça non et c'est la sunno bala no italo musu no le bi kano ni e keme sur le temps que o keme de fa be ki dans des millions d'euros il fait abola no il va faire na pro kana ko tige kai va na pro kana ko tige no ite dogre ke koro kuru ron fla ni ni e koro kuru ron fla soro mais ni koli la ni sila ka kurba la ka ni kona la ka ya fe ka to ire woron fla ebe na fa ka la fa kono quoi tali kurba la ka ni kona la ka ni sila ko ya fe ka to la tema ka do il faut que taye oui donc maintenant mega mi funyana tali ibo le to ire woron fla quoi tali ire woron fla itema afamna kama kona la ka ba fam kurba la ka ba fam inshallah parce que olu akado le katini olu ba fam. Donc maintenant il mi gati ça yo koro le nyini ni ya tobi akururon fla nyini ba tobi a tobi nu ko fe mais ni bina ni tobi lo menna madi so ma ni wurila ibe koro kururon fla takado bona ni do kururon fla e bongo no abe hakato ibani fa ibange chuwa mna ibe si koro te ba saraka ni bana saraka la madi so ma iba do dara kono mais nan na sele da bakro te bashu ka se ka tobi ko fe mais ni bana saraka la te ka fo ala baraka be kuro la baraka be chila ke ba ta sabala ulu bunya no nafa ko so ka baraka ni nafa bi kuro ma Allah ni do dadi hamna ko saraka sa fa zuwa ke ne tayi kwa hamna ko saraka la kati ni ala kuro ron fla kati ba la da kono ni alo da kono afoko be jikula ka kan do ma jikula so be pomper dare ka jika kan no e pomper dare ka jika ka jite je so wate a jikula dare da so ka kan akala kuran kala pomper dare ka ka ba fati ba si ta kan na mona ala kama na lo fe no sa fe bi ni ko suru fla tiro fla a suru fla kono ala kama kono ti la ka ya fe ka toyi ebe kurba la ka taye wa fe ka toyi esa famna parce que kuba ka to ba ko ke ta fo be fa ne ga limu so ma gratuit la. Donc maintenant il mige ibo ye ko to tire wuron fla na tire wuron fla da fala ka ba peu a tobi nu ko na tire wuron fla da fala ka ba peu to ka nu ko be to ka ni bana ko la ka mi ka ba peu tire wuron fla a tire wuron fla ni ya bo ka ba bonu ko fe ala kamata ni la fri baji $10 be $10 ni ni la fri $10 be baji $10 ko wuron fla ni ma bange fenti ya kamala be feno dima kalonga fanye ko wuron fla dima ko na fa do bala ni bola ni koro la ka ba peu ala kama i farifle ni farifle iba lon ka fofi fe no lai farika ala kama ni ko kila ni ulla so ma iba lon ka fofi fe no ko lai farika nguma ngubi na bla komata ola ibina bla komata la suita fara tio ka sa baritika sutra fada nuka fada chamaka parce que ni ke ibina fe no ye ka boda soro ma fe fe bina ke koro kuru ron flan ke ala jabi dola ala ka njane assalamu alaikum.